Nin ye Sogonikura musow de ye minnu ka jagow bɛnnen don nakɔ sɛnɛfɛnw firili ma. Ni ko chupɔmu o b'a la, kɔnkɔn b'o la, gɔyɔ b'o la, karɔti b'o la, tamati b'o la, o n'a ɲɔgɔnna caman. Awɔ, kuma o kɔni kɛla jagoya ye ni muso ninnu bolo. Sabula ka kɛɲɛ n'u ka timinandiya a n'u ka cɛsiriw ye, gɛlɛyaba de bɛ u ka baara taabolo la min bɛ tali kɛ u ka fɛn kɛnɛw lasago cogo ani u feere cogo. Ne ye fantanden de o, cogo foyi tɛ n bolo. An bɛ gɛlɛya sɔrɔ fo k'a dama tɛmɛ. I bɛ minɛn dɔw ta 1000, i bɛ se ka feere 500 sɔrɔ a la, i bɛ se ka feere 400 sɔrɔ a la. Mun de b'o kɛ? Minɛnw bɛ tiɲɛ, minɛnw bɛ tiɲɛ. Mɔgɔninfin i ka maɲumako kɛ ka wari ɲini, a ka fisa maɲumako kan fɔ ye. An ma solution foyi t'an bolo, e m'anw place yan. Normalement légumes man ka feere nin cogo la ta Bamakɔ yan. État k'an dɛmɛ, anw bɛɛ ye fantanden de ye yan. Sisan min ka d'an ye ka an place ɲuman da an ma, an bɛ se ka kɛ place min na ka légumes baara ka ɲa. Légumes ni sanuya de ka kan. Bamakɔ Sogonikura la, ni muso ninnu caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ bɔ u ka so kabini fajiri ni ka na u dayirimɛ ɲini. A caman bɛ sigi u ka so ka bɛn safo ma. An bɛ sori ka wuli, dɔw bɛ na 3 heures, dɔw bɛ na 4 heures. Ka na feere kɛ, ka nan san ka taa n'a ye. Bɛɛ bɔcogo tɛ kelen ye. N'o tɛ dɔw bɛ na 3 heures, dɔw bɛ na 4 heures. Ka na a bɛɛ ye walasa an k'an sutura k'an denw sutura ɲini. Sɛgɛ min bɛ. An bɛ tamatiw ta, fɛn sugu bɛɛ foronto, pɔbɔrɔnw, kɔnkɔnw. I kana fɛn sugu si ɲini n'an tɛ min ta. An b'a feere k'an dayirimɛ ɲini. Sɛgɛ da y'an ta ye. An ka denmisɛnninw na, an b'u ka école-ko, an b'an cɛw dɛmɛ école-ko la, an ka famille yɛrɛ dɛmɛ du kɔnɔna ko misɛnninw na. Ne kɔni ne tɛna joona sisan. Ne tɛ musow bɛ yen, olu bɛna 4 heures, 5 heures. Ne yɛrɛ tun bɛna 4 heures du matin mais mɔgɔ si kɔrɔbayara ko dɔw ma dɔɔnin quoi. O de kama ne bɛna 8 heures, 10 heures. Sogonikura muso fanba de jɔlen don u ka du musakaw kɔrɔ ka kɛɲɛ n'u ka cɛsiri ani timinandiyaw ye u ka feere la. Min yɛrɛ sɛbɛntiyala u caman fɛ, wa kumakan kelen de b'u bɛɛ lajɛlen da ka feere kɛ hali n'a gɛlɛyala yaasa k'u yɛrɛ sutura. O kama ni muso ninnu ni dɛmɛ ka kan. Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ, VOA Bambara tɔgɔ la.